tɛnɛ février kalo tile 10 san 2025 an ka foli bɛ an lamɛnbaga minnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati ninnu na k'a fɔ aw ye nin ye an ka kunnafoni dɔgɔkun kunnafoni fɔlɔ n'o ye malikura kɛnɛ sigikan ye ka bɔ studio 53nan kɔnɔna la VOA soba la kunnafoniw ɲɛbilaw kurubala filɛ nin ye ninnu ye. Gawokaw fɛ yen nɔ halisa dimi ani dusumakasa dankali juguba transport bisi dɔ kan min tun bɛ sɔrɔdasiw ka kɔlɔsi kɔnɔna la jumadon na min senfɛ sibili 25 bɔɲɔgɔn ɲɔgɔnna bɔnɛna u ka ɲɛnamaya la an ka kunnafoni laselikɛla ka bɔ Gawo bɛna walawalali kɛ an ye sisan jɛmukan kɔnɔ a taabolo kan. Mali la faga ye laseliw kɛ k'a fɔ ko dɔ farala telefɔni ci musaka salenw kan waleya min kɛlen bɛ kuma ani ŋunuŋu caman ye jamanadenw fɛ réseaux sociaux ani barokɛnɛ sigidaw kɔnɔna la. L'Amérique jamana kan yan nɔ Washington bɛ labɛnw na ka tɔrɔmɔɲɔ 25 ɲɔgɔnna fara u ka aluminium min bɛ bɔ kɔfɛ ka don u ka jamana kɔnɔna la kan taabolo min bɛna Canada jamana l'Amérique ka aluminium fanba bɛ san min fɛ bila gɛlɛyabaw kɔnɔ. Ninnu de ye an ka bi kunnafoniyaw ɲɛbilaw ye minnu bɛna fara dɔwɛrɛw tɔmɔlenw kan an ka lasirikɛlaw fɛ duniya fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani Mali jamana kɔnɔna la. O tuma an b'a ɲini aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to kunnafoni na an bɛ ɲanzan mɛn ka se ka na kɔfɛ ka tɛntɛli kɛ aw ye. Ka foli kuraya an ka lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ y'aw bisimila an ka kunnafoni kɔnɔna la. Dankariw kɔfɛ bisi convoi dɔ kan n'a tun kɔlɔsilen bɛ Mali sɔrɔdasiw fɛ Ansongo ani Gawo siraw kan jumadon na ne a taara falen mɔgɔ 25 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔnna bɔnɛni la u ni na ayiwa Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso olu ye laseliw kɛ sibiridon na k'a yira k'a fɔ k'u ye dansagokɛla 19 ɲɔgɔnna faga ne ka tila ka u ka minɛnw caman bɔsi u la. An ka Imadine Umar Jalo VOA ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Gawo lamɛn a kan. An bɛ Gawo mobiliw jɔyɔrɔ la bi tɛnɛdu wayasikɛla masima ye bolimafɛn si tɛ bɔ u dagayɔrɔ la tile 3 tɛmɛnen ko walijugukɛlaw ka wale min taara ka ɲɛsi bolimafɛn jɛkulu ma Ansongo ani Gawo cɛ sira kan min kɛra sababu ye ka maa 25 bɔnɛ u ni na maa caman joginna ani minɛn caman mun tiɲɛna bolimafɛn ninnu dagayɔrɔ la u bolibaga jɔlenw n'a dɛgɛlikɛlaw siran bɛ u bɛɛ ɲɛ kan hali bi maa minnu t'a fɛ u kumakan foyi bila an ka kuma galama kan. Gawo région ka sifinakaw ka jɛkulu min ye Abdulbaki Ture ale ka fɔ la faamaw kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ joona joona walasa ka se ka lakana sinsin ni siraba in kan min nafa ka bon kosɛbɛ bawo o bɛ Gawo sugu ɲɛnamaya. An kɔrɔkɛw an dɔgɔninw an faw an baw olu de sara donc an ni tiɲɛna trop an bɛ se ka mun fɔ o de ye État ka disposition bɛɛ ta ka disposition ta ka sira in ka sécuriser mɔgɔw ka se ka taa ka na parce que sira in sira kelen de don mun bɛ an bolo ka dumuni ladon dugu kɔnɔ ka ji ladon dugu kɔnɔ ka fɛn bɛɛ ladon dugu kɔnɔ. Ansongo ni Gawo siraban yɛrɛ tamala ka ca kosɛbɛ minnu bɛ bɔ dafe duguw la ka na baara kɛ sanu bɔyɔrɔ la min bɛ Gawo mara la. Gawo boden do ka fɔ la min ye Ibrahim Ture jamana kan ka finitigilakaw ka daga yɔrɔba dɔ sigi kɔbɛ walasa ka dan sigi bengalewele ninnu na. Ibrahim Ture kidal ko yɛrɛ mun ye ko gɛlɛma a sera ka ɲɛnabɔ mais par comment ko bɛ ta a tɛ se ka ɲɛnabɔ mun bɛ Gawo sɛgɛ sisan o dɔrɔn de ye ko bɛ sira nin donc Gawo Sévaré a sira tigɛra sira kelen mun tora mun ye Gawo Niger yɔrɔ nin ko bɛ dɔrɔn o de bɛ ka an sɛgɛ u b'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ information fana population bɛ collaborer donc an kan ka mun kɛ. Waati kelen yɛrɛ min la Gawo bolimafɛnw lafasali jɛkulu ye baarabila dɔ daminɛ bi février kalo tile 10 san 2025 ɲama ka fɔ la sigikafow bɛ sen na u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ. Imadine Umar Jalo VOA Bambara Gawo. Ka nin tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛɲɛ ni Mali fangaw ka laseliw ye k'a fɔ k'u ye dɔ fara telefɔni ci musaka salenw kan ne 500 fo ka taa se fo 700 ɲɔgɔnna ye faso jamadenw caman ye u kan labɔ ayiwa réseaux sociaux kan an'u ka barokɛnɛ sigiyɔrɔw la a taabolow kan. Mariam Kuyate VOA ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan an ye an k'a lamɛn.
kabini alamusa tɛmɛnen ni latigɛ yɛrɛ tala an ka jamana marabagaw fɛ ni ka yira ka fɔ kuna dɔ fara an ka nɛgɛjuru sira musakaw kan kabini o don kana se bi kɔni masa kumaw ciyalen bɛ kosɛbɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ nka maliden fanba kɔni y'a yira ka fɔ ko fɛn min don ko u ka laɲini kɔni tɛ nin ye hali n'a sɔrɔ dɔw y'a yira ka fɔ ko jamana marabagaw tɛ ni latigɛ kɔni ta fu la an ka jagama dɔw lamɛn ni an ka dumuni sɔngɔ yɛrɛ ka gɛlɛya ma sisan jamana na kurantigɛ b'an bolo kurantigɛ b'an na su ni tile baaradaw bɛɛ jɔlen don a bɛɛ c'est-à-dire ça va pas du tout quoi n'a fɔra u bɛna nin fana ta ka fara an kan vraiment gouvernement k'a jateminɛ ne kɔni fɛ u ka nin ko nin jɔ fɔlɔ o de ye ne hakilinata ye. Ne hakilinata ye min ye ni jamana ka ɲɛtaga kɔni don kɔni ne kɔni bolo problème foyi t'a la an b'an ka jamana ɲɛtaga de fɔ. Crédit yɛrɛ la répondeur min bɛ kɛ o bɛ dɔ tigɛ i kun fɔlɔ donc o yɔrɔ la olu de kan ka jateminɛ ko la hali min bɛ tigɛ e yɛrɛ kun o yɛrɛ ye dɛmɛ dɔ ye fɔlɔ Orange Money fana la n'i taara i ka wari tali la n'i ye 2000 ta 20 bɛ tigɛ i kun donc o 20 yɛrɛ fana o fana tigɛlen b'i kun ka kɔrɔ donc hali o min fana filɛ u bɛ se ka jateminɛ ko fana la u ni Orange mɔgɔw de bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ se ka dɔ b'u ta la sisan sinon déjà an kɔni bɛ ka dɔ sara o. wari ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ de dilan an kɛrɛfɛ jamana ninnu olu y'a nin daminɛ a mɛnna Burkina y'a daminɛ a mɛnna Niger y'a daminɛ a mɛnna i y'a faamu ni n'aw taara nin fɛ wa ne yɛrɛ kɔni bolo a ka ɲi kosɛbɛ parce que a bɛ jamana de ni Mali n'a bɛɛ fɛn kɛra don o don min bɛ se ka sɔrɔ o bɛ miliyariw de o bɛ se ka baara dɔ kɛ an bɛɛ bɛ wasa la. n'o tɛ forfait ni crédit o ye sɔrɔ de ye o bɛɛ frais ye quoi donc o bɛɛ bɛna tigɛ o kun hali n'i ye 20 tigɛ o kun mais transfert la k'o to a cogo la hali ni 5 bɛ fara o kan o de ka di ne ye quoi o ne ka laɲini ye. an bɛ crédit minnu ta fo ka taa se an ka forfaitw ma a n'an b'an ka nafolo ci sira minnu fɛ Orange Money ani Move Africa o n'a ɲɔgɔnna caman dɔ na fara olu musakaw bɛɛ lajɛlen kan jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni latigɛ tal'u fɛ yaasa ka dɔ fara jamana wagandɛ nafolo yɛrɛ buguta kan minnu bɛna ta ka kɛ ka an ka nafolo sɔrɔ ko olu siraw kɔni labɛn fo ka taa se an ka jamana yiriwali yɛrɛ ma ni latigɛ in yɛrɛ na don bala waati min na o don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ma jalatigɛ jamana marabagaw fɛ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. nin tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ to Mali jamana kɔnɔna la Sidiki Jabate Mali dɔnkilidalaba ka nafolo ne a kasabi bɛ taa i jɔ fo sefa wari $125,000 bɔɲɔngo la suɲɛna sibiridon sufɛla la nin waleya ninnu kɛra waati la ka Sidiki to concert ba kɛnɛ kan Paris Arena la Nanterre ayiwa a yirala k'a fɔ ko bandi marifatigiw de taara don a dɔgɔmuso min ne o y'a ka productrice ye ka so kɔnɔna na Tremblay kin kɔnɔna la ka taa département Saint-Denis ka marifa da a ka denminɛna disi la ka coffre-fort ni nafolo ni bɛ min kɔnɔ ta ka taa n'a ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ayiwa mɔgɔ ma jogi mɔgɔ fɛnɛ ni ma to a sira kan halisa an bɛ to an ka kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Dakar Senegal faaba kɔnɔna la Dakarkaw fɛ yen nɔ Made in Senegal n'o ye fɛn minnu bɛ dilan Senegal Dakarkaw yɛrɛ fɛ ka olu don ba la ayiwa ko o bɛ ka sanga sɔrɔ kosɛbɛ kabini waati jan hakaja gɛlɛya bɛ nagakɔrɔ finikalalaw an'u ka gesedalaw la ka u ka baarakɛfɛn kun sɔrɔ ayiwa u kɔni bɛ fɛ k'u yɛrɛ la ko la dɔn duniya gun kan Mariam Tarawele. Anw filɛ nin ye atelier Sofatu kɔnɔna la finikalala cɛmanw musomanw minnu bɛ tilen ka fini kala don o don ka di Senegal jamanadenw ma a bɛ labila ka taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Fatima Ba ale de ye nin marque kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ wele ko Sofatu ɲɛmɔgɔ ye a ko k'a lawasalenba don ni kunnawolo ye ka kɔɔri bayɛlɛma wa ka baara di mɔgɔ caman ma. J'aurais pu faire n tun bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ dilannikɛla caman b'a kɛ cogoya min na ka taa jamana kɔ kan ka fɛnw ta yen nɔ ka na n'u ye ka u feere mɔgɔw ma nka o tun tɛna se ka nafaba kɛ sabula a tun tɛna se ka baara di mɔgɔw ma wa a tun tɛna se ka nafa bila an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ kan kuruba la ne hakili la bi gɛlɛya bɛ sira minnu kan o de ye an ka se ka baara ni mafa kosɛbɛ tila k'a cari ka taa se fo nagakɔrɔ sigidaw la misali la fini min filɛ nin ye ne kan na nin ye Senegal kɔɔri de don a sɛnɛna yan a gesi bɔra yan a dara yan ka tila k'a tigɛ k'a kɛ fini ye nka a gɛlɛya ye mun ye bi fini mètre bɛ feere sefa wa le mètre me coûte 10 000 francs Sofatu fɛ yen yan a ka sɔngɔw bɔlen don ɲɔgɔn ma pulloveriw sɔngɔ b'a daminɛ sefa 6000 la ɔrɔbuw yɛrɛ sɔngɔ bɛ se ka se fo sefa 30,000 ma Senegal jamanadenw dun ka sara kalo la o tɛ tɛmɛ 14,000 kan
bolola baara cakɛda minnu sigilen don finiko kun kan n'o ye industrie textile ye o minnu bɛ kɛnyɛrɛye baaraw kɛ bɛ se kɛmɛdonya 11 ni tɔrɔmɔɲɔ 3 ma Senegal jamana kɔnɔ min jatilen don i n'a fɔ jɔyɔrɔ filanan Senegal jamana yɛrɛ ka sɔrɔ yiriwali baaraw kun kan jago kɔfɛ cakɛda so min sigilen don Senegal jamana kɔnɔna sɛgɛsɛgɛli baaraw kun kan olu ka san 2017 bataki labilalen i n'a fɔ nin cakɛda kulu in ɲɛmɔgɔ b'a fɔ cogo min na k'u ka hakilina belebele dɔ bɛ ɲɛsin Senegal jamana denw yɛrɛ ka baarakɛfɛnw sinsinni na jamana kɔnɔna la a y'a yira ko gɛlɛya caman de donnen don o baaraw la. Pour moi, il y a un réel travail à faire. Ne bolo baaraba de bɛ k'a kɛ yaasa fɛn minnu bɛ dilan Sénégaliya u ka se ka don ba la nga ne bolo nin tɛna se ka waleya k'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ ni fɛn kun min ye o sɔrɔli ma nɔgɔn baarakɛ sara ka gɛlɛn courant ka gɛlɛn machine minnu bɛ baara kɛ olu entretien ka gɛlɛn k'a fara nafolokun sɔrɔli gɛlɛyaw kan. L'accès au financement également est aussi difficile. Fini minnu bɛ dilan Sénégal jamana kan yan kanunen don an ka clients caman de fɛ. Toujours très souvent c'est le vent. Kuma chamana jumadonyaw de fɛ tun bɛ farafin finiw don nka don wɛrɛw la i b'a sɔrɔ n bɛ fini wɛrɛw don ka taa n ka ɲɔgɔn ye yɔrɔw la walima dugutaw nka ni so fatuka ni fini ninnu ye sisan n bɛ se k'olu don ka taa n ka ɲɔgɔn ye yɔrɔw ni n ka dugutaw bɛɛ lajɛlen na wa kuma o kuma n'i y'a don i b'a sɔrɔ danfara bɛ kɛ i ni tɔw cɛ. Ça va toujours sortir de l'ordinaire. Voilà. Umar Nyange ale ye finikalala ye a ka fini dilannen dɔw de filɛ nin ye a yɛrɛ bolo ye minnu dilan a ko k'ale kunna wololenba don ka finiw don a yɛrɛ bolo ye minnu kala ko min tun ka gɛlɛn a ka ye Senegal jamana kan san damadɔ tɛmɛlenw na. Fɔlɔ la an tun bɛ an ka farafin fini ninnu don seliba seli fitini denwuli walima furusiri damani de fɛ o kɔfɛ an b'u filen ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ka tubabu finiw don nka bibi na ko y'a daminɛ ka yɛlɛma dɔɔni dɔɔni wa o yɛlɛma fanba bɛɛ bɔra an ka ɲɛmaw de la sabula an ka fanga ɲɛma Usman Sonko jamana ɲɛma Jomai Faye fo ka taa se an ka wasanbulon ɲɛma yɛrɛ ma olu ye o ye farafin fini de b'u la olu kosɔn a kɛra sangawuli ye kɛ bibi na bɛɛ bɛ o farafin fini ninnu de don a kɛra sangawuli yɛrɛ yɛrɛ de ye. Ni fini in kalala bolo de la an filɛ nin ye Aïssata Djoum ale ka atelier de kɔnɔ Aïcha Djoum tissu o ɲɛma don Madame Djoum ka baara kunfɔlɔw daminɛna ni ɲɛgɛn de ye min bɛ wele ko décoration finiw na. Généralement, quand on parle textile, on parle habillement ici au Sénégal. On parle pas. N'a fɔla ko fini ko yan Senegali an bɛ kuma fini dontaw de kan an tɛ kuma masiri kan an tɛ kuma soparili kan o kama an y'an sinsin finiko bunakun kan yaasa Senegali kɔɔri yɛrɛ ka se ka don ba la Senegali fini kalalaw fɛ. Je pense que c'est très important de mettre au point des références. Ni fini minnu filɛ nin ye n'an k'u ma ko made in Sénégal yelen don ni sanga ɲɔgɔnma ye kɔɔri garikisɛ min bɛ dilan an fɛ an bolo la o hakɛ man ca kosɛbɛ yan an ka atelier kɔnɔ. Alors il se trouve qu'on a quand même une problématique. A yirala ko gɛlɛyaba de bɛ kɔɔri gese yɛrɛ sɔrɔli la min b'a to an tɛ se ka danni yɛrɛ mètre 30 ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ tile kɔnɔna na bawo kɔɔri sɔrɔli o kɔni ma nɔgɔ Senegal o kama an bɛ jagoyasa ka jese san ka bɔ jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Egypte, Burkina Faso tuma dɔw la yɛrɛ an bɛ jese manamaw yɛrɛ fɛnɛni ta min yɛrɛ bɛ ka an ka baara yiriwali yɛrɛ sumaya kosɛbɛ an bolo. Ce qui ralentit beaucoup la production en fait. Aïssata Djoum y'a jigiya ko Senegal jamana bɛ kɔɔri min dilan ko qualité ka ɲi kosɛbɛ nka a y'a yira i n'a fɔ mɔgɔ caman k'a jigila tigɛlen don ka sabu kɛ a ka jamana tɛ ka se ka kɔɔri bayɛlɛma ani fɛnɛ ka dɔ fara kɔɔri yɛrɛ baara siraw fanga kan k'u ka jamana fanga kura ye laseli tun kɛ juillet kalo waati k'u ka fini mugu bayɛlɛma cakɛda yɔrɔ kɔrɔ dɔ n'u bɛ Kaolack camancɛ yanfan na k'u bɛna u ka baaraw lasegin kura ye a y'a jigiya o sen fɛ fɛnɛ ko hakilina minnu talen don walasa ka se ka yuguyugu o labɔli jamanaw kɔfɛ ka taa Senegal jamana kɔnɔna la n'o kɛlen don ka baara di Senegal jamanaden caman ma k'u bɛna dan sigi o baaraw la. Sisan an b'an semafa ka taa farafina camancɛ yan fan fɛ mara yɔrɔw la awa u ka marakɛlaw olu ka tile 5 marifabila welekan dugusɛjɛ la maramafɛnw mankanw sumayara kosɛbɛ kunungo kari la Kivu woroduguya fanfɛla la fitinɛba bɛ M23 bamanciw ni u dɛmɛbaga Uranda sɔrɔdasiw ni Congo foroba sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛla la Mohamed Touré.
Farafina camancɛ yan fan n'o ye Afrique Australie o jamana ɲɛmɔgɔ ye wele bila sibiridon na ko kɛlɛ dabila teliyala min tɛ dantigɛli kɛ k'a waleya tile 5 kɔnɔ min kɔlɔsili dira a tɔn kɛlɛmasaw ma Farafina kɔrɔyanfan jamanaw ka tɔnba n'o ye EAC ani Farafina camancɛ ni woroduguyanfan yiriwali jɛkulu SADC ka ɲɛmɔgɔw fɛ. O jɛkulu 2 ninnu ka jɛkafɔ baara min kɛra Tanzanie ni Congo jamanakuntigi Félix Tshisekedi ani Rwanda jamanakuntigi Paul Kagame sendon ye o y'a jira ka taa fɛ k'a y'a ka jɛɲɔgɔnya sinsin kokura ni RDC ye n'a ka cɛsiri min tɛ kɔtigɛ k'a dɛmɛ na a ka ɲininiw na walasa k'a ka yɛrɛmahɔrɔya basigi k'a ka yɛrɛmahɔrɔya ani a ka jamana danbe lakana ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔw fana ye wele bila adamadenya sira daboli ma ani hɛrɛ sira 2 minnu daminɛna u dan na Kenya ni Angola fɛ. Olu faralen ɲɔgɔn kan kuma ma fɔ ka jɛya Rwanda kan kɛlɛ ni ɲɛnabɔli la. Goma min ye Nord Kivu mara faba ye o minana M23 Mouvement du 23 mars ani Rwanda sɔrɔsiw fɛ février kalo daminɛ na kɛlɛ kɔfɛ min ye mɔgɔ 2,900 faga ka Kenya ni duniya keleyantɔn ka fɔta ye. Kabini o waati la kɛlɛ ni jɛnsɛnna a sigiɲɔgɔn mara la n'o ye Sud Kivu ye. Sisan a bɛ ka a faba Bukavu bila faratiba la. Ni bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoni kunfɔlɔ u la an bɛ laɲinikaw fɛ a ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛn bɔ ka na don k'a tɔw laseliw kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔnni. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara sur WhatsApp. VOA Bambara ka tabale gusika ni VOA Africa kuna funi tukalaw. Ni an seginne kana an ka kɛnɛ kan kokura ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna aw bɛ VOA ka malikura kunnafoni de kɔnɔ ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la o sira kan sisan ayiwa an bɛna tɛnɛn o tɛnɛn i komi an b'a kɛ cogoya min na an sera an ka l'Amérique kunnafoniw kɛnɛ kan ayiwa min bɛ di aw ma Georges Atino fɛ ayiwa Georges an ka foli b'i ye. An yɛrɛ ka foli b'i ye Kadi. Ayiwa ko bi k'a bɛ daminɛ ni Philadelphia Eagles ka sansɔrɔ ye Super Bowl la n'o ye baseball ɲɔgɔndanba ye n'o ye farikolo ɲɛnajɛba ye l'Amérique jamana kan yan nɔ. Jati an b'a daminɛ ni Super Bowl ye o mun ye États-Unis farikolo ɲɛnajɛ ye mun kɔni ni a bɛ wele fana ko football américain a dɔnnenba don ani a kanunenba don yan jamana kɔnɔna la wa o final Super Bowl de tun bɛ yen o mun yɛrɛ kɛnɛ kan Philadelphia Eagles olu ye États-Unis farikolo ɲɛnajɛ Super Bowl ta ko 59 jɔnjɔn ta o ka kuru 40 sababuya la u ye sɛbɛn sɔrɔ Kansas City Chiefs kan olu n'u ka kuru 22 dama o ma se ka olu dɛmɛ ka Super Bowl ta ko siɲɛ 3 ka tugu ɲɔgɔn kɔ mun tun ye u ka laɲini o mun yɛrɛ ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ u tun bɛ fɛ ko kabako in de kɛ nka Eagles olu ye dansigi o la sabula olu ka kɔfɛ ntolantan u ka défense o de ye baara ɲɛnɛmanba kɛ ka se ka u ka jɔ kɔni o lakana ko ɲuman ka dɔn k'a fɔ ko Super Bowl o ye ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ don mun tɛ dan farikolo ɲɛnajɛ dama ma sabula ɲɛnajɛ don tolon don maaw bɛ kɛn ye ka u nisɔndiya wa dɔnkilidalanganaw fana bɛ kɛn ye ni yɛrɛ kɛnɛ kan dɔnkilidala dɔ tun bɛ yen ni o ye Kendrick Lamar ye ale ye dɔnkili dumanw da wa o bɛɛ n'a ta fana o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra États-Unis ɲɛma Donald Trump ale yɛrɛ sigilen ɲɛna sabula ni yɛrɛ mun ye a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko États-Unis ɲɛma dɔ o ka ye Super Bowl la final kɛnɛ kan. Ayiwa halisa Georges i bɔra sa k'a fɔ ko Donald Trump bɛ kɛnɛ kan ye ayiwa sani Super Bowl yɛrɛ kɛnɛ sigi cɛ a bɛ avion kɔnɔ tuma min na ka na Super Bowl kɛnɛ kan a ye laseli dɔw kɛ ka kɛɲɛ ni a kɛ sale minnu kan ka sigi douane kan douane don siraw kan ka don l'Amérique kɔnɔna la.
jati ka di a ye o latigɛw ta o sale ninnu yɛrɛ o sɔngɔ kan ka yɛlɛ bi yɛrɛ de tɛnɛ don wa o kan ka boli fɛn fila de kan fɔlɔ o ye aluminium ye filanan o ye acier ye wa a ka dɔn k'a fɔ ko Donald Trump ale ka latigɛ o b'a jira k'a fɔ ko 100 sara la a b'a fɛ ka 25 de fara o fɛn ninnu kan minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ ka don États-Unis kɔnɔna la wa ni o latigɛw kɔni waleyala o kɔlɔlɔw bɛ sɔn ka bonya Canada de kan kosɛbɛ sabula o jamana de bɛ États-Unis ka aluminium ani acier fanba di a ma fan wɛrɛ fɛ Europe ale fana kɔni i ka jɔrɔna jira sabula Europe tɔnba y'i kanbɔ k'a fɔ ko ni o salon kɔni bolila olu kan k'olu bɛ sɔn ka tajuru sara bere kɔni ta wa o lasera Faransi kɔkako minisiri Jean-Noël Barrot yɛrɛ de fɛ ani an bɛ to États-Unis sisan an bɛ kuma babu wɛrɛ kan o mun bɛ tali kɛ mɔgɔw mansilamaw kan ni u bɛ wele ko robo olu fana bɛ ka sankɔrɔta kosɛbɛ wa walasa ka se ka faamuyali ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ kan VOA ka kunnafonidila dɔ Matt Dibol ale ye laseli kɔni labɛn ani ka ɲɛɲininiw kɛ a ko kan a ka laseli filɛ mun bayɛlɛmana an ka faamuyali ko ɲuman kosɔn Nama Jara fɛ. mɔgɔ mansilama minnu bɛ wele robow ka baaraw ka fisa yɔrɔ minnu lakananen don nka u ka baaraw do taabolo ka gɛlɛ sigida yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ biro kɔnɔnaw walima so kɔnɔ. Karl Perch ye ɲininikɛla ye robow kan Californie sanfɛ kalanso la Berkeley dugu la. It has a specific skill and it has a kind of brittle skill in some sense. Dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ robow la bawo tumaw dɔ la baara min laɲinina u fɛ ni yɛlɛma donna u la u tɛ se k'o kɛ. Wala anw b'a fɛ robow ka dege baaraw bɛɛ taabolo la hali u ma sigi ni baara min ye hadamadenw fɛ. Every behavior that the robot is supposed to do. Laɲini ye de ka robow dege gɛlɛyaw do ɲɛnabɔli la n'u yɛrɛ ka hakilinaw ye n'a baaraw bɛ ka kɛ robow dilan usine baw fɛ diɲɛ kɔnɔ. Wa Californie sanfɛ kalanso Berkeley dugu la o robot dilan usine y'a dɔ ye. William Chen ye ɲininikɛla ye o robot dilan yɔrɔ la Californie sanfɛ kalanso in na. Ne ye ɲininiw daminɛ o siratigɛ la wala ne ye n tori ka sigilan kɛ serveti la. Robo ka nin tɛgɛ in b'a jira k'a bɛ ka ci dɔ de lase n'a yɛrɛ ka hakilina ye. A ma se ka n tori ka sigilan in ta wa a y'a dɔn o kama an y'a daminɛ ni baara nɔgɔ ye walasa a ka se ka n tori ka sigilan in sɔrɔ ka taa. N'u sera ka baara kɛ n'u yɛrɛ ka hakilinaw ye o feerekɛlaw bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye robo tɔw ma wa robo dilan usine minnu bɛ Amérique sahel yanfan na Europe ni Asie jamanaw na u bɛɛ ka lakana baaraw ye taabolo kɛlenw de ye. Bɔlɔlɔsira fɛ robo bɛ kuma mɔgɔw fɛ. Karl Perch robo dɔnbaga Californie sanfɛ kalanso la Berkeley. Ni ne ye robo tɛgɛ kelen in dege ko ka kanɛti tacogo la a tɛgɛ dɔ in n'a ma deli ka ko ka kanɛti ye a bɛna dɔn o yɔrɔnin bɛɛ la ko ka kanɛti ye min ye wala a fana bɛna ta. Walasa robow ka Coca-Cola kanɛti dɔn o baara bɛ damina ka jaw ni sɛbɛnw caman de jira u la fɔlɔ bɔlɔlɔsira fɛ. Hakilinaw minnu bɛ komi Coca-Cola kanɛti falen don a b'a ta ni fanga ye ka lawuli walima ni ji do bɔnna tobili tabali kan i bɛ sifon ta ka dosi. Ninnu ye robow hakilinaw ye ninnu bɛ dege bɔlɔlɔsiraw fɛ nka robow mako tɛ nin degeliw la bawo u b'u kɛ ka ban. Walasa robow ka Coca-Cola kanɛti dɔn o baara bɛ damina ka jaw ni sɛbɛnw caman de jira u la fɔlɔ bɔlɔlɔsira fɛ. Karl Perch hali robo minnu dalen b'a la ko a ka ɲi a tɛ se ka ɲa ka tɛmɛ an bɛ min dilan n'a b'a ka hakilinaw ta bɔlɔlɔsiraw fɛ. Karl Perch ka fɔ la ko ɲininikɛlaw y'a jira ko robo bɛ hakilina min sɔrɔ bɔlɔlɔsira fɛ o ka ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ ka robo bila u yɛrɛ ma tɛ. Robo bolo du kɔnɔ robo walima hadamadenw ka robow bɛɛ ne hakili la an bɛna modeli ɲumanw sɔrɔ n'u bɛna bɛɛ mako ɲa baaraw la. Robow caman baarakɛcogo u dilancogo kɛrɛnkɛrɛnnen don u hakilina ma dabɔ fɛn caman kama. A bɛ se ka kɛ an tɛna robow ye so kɔnɔ baaraw la nka u bɛ ka ɲɛta sɔrɔ kosɛbɛ cakɛdaw baaraw la diɲɛ kɔnɔ. Kadiatou Traoré ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi États-Unis kun kan. An ka foli b'i ye Georges ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ an semafa sisan ka taa fɛn min ye nanzara la ka da l'Amérique jamana k'a dɛmɛ wulajɔliw kan Conseil norvégien pour les réfugiés NRC nanzarala kelen ye bolilaw ladonbaga baɲumankɛ tɔnba bɛna jagoya ka u ka baaraw ɲɔngiri jamana 20 ɲɔgɔnna kɔnɔna la
ayiwa ni baarabila cari ninnu bɛna kɛlɛɲɛ bolila bahirika caaman de bila gɛlɛyaw kɔnɔna na u ka fɔ la NRC mun ka san 2024 dɛmɛ musakaw tɔrɔmɔɲɔ 20 bɔra l'Amérique jamana fɛ ye a yira k'a fɔ ayiwa ko l'Amérique ye u ka nafolokun laɲinini ɲinan san kɔnɔna la tigɛ ka ban sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lajɛ Siaka Tarawele bolo. Senantolanta ko kun kan Mali Senantolanta Fédération ɲamaya so bɛɛ Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 labɛnni na sibiri tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2025 na Bamakɔ a ye kunnafonidi kɛnɛ sigi Fédération ɲamadankan sabanan Modibo Kulibali y'a yira ko i n'a fɔ min kɛra CAN Côte d'Ivoire 2023 kɛnɛ kan salon o ɲɔgɔnna de bɛna sigi sen kan. Des dispositions en amont comme toujours. Fɛrɛ ko la ka kɔn CAN ɲɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoire min kɛra CAN na an bɛna cidenw bila ka taa Maroc ka taa dunanjigisow lajɛ a n'a ɲɔgɔnna caman walasa an bɛ se ka fɛɛrɛ ɲumanw ta cogoya min na o bɛna to an na se ka CAN ɲuman kɛ cogoya min na. Faire des missions et nous allons préparer, n'est-ce pas, la CAN comme ça se doit. Malidenw a ka diya Senatolanta kanubaw bɛɛ ka laɲini ye de Mali ka se ka CAN jɔnjɔn ta hali an y'a sɔrɔ gɛlɛya caman yera don tɛmɛnenw na Mali forobatɔn kɔnɔna na nka Modibo Kulibali y'a yira ko gɛlɛya tɛ yen. Entraîneur de b'a ka choix kɛ sisan n'a hakili la joueur min b'a ka baara kɛ a b'o de wele anw da tɛ don la joueur da tɛ don la o ye entraîneur de ka baara ye a hakili la joueur minnu bɛ se k'a ka ballon ta a b'olu de wele ni kɛlɛ tun ma ban minnu nana jouer olu tun tɛna jouer donc pour moi kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ foyi tɛ fédération ni joueur cɛ maintenant tɔ bɛ entraîneur ka choix bolo i dun tɛ se ka entraîneur ta fana ka tila ka choix imposer o kan o kuma t'a la donc n'a hakili la minnu bɛ se k'a ka ballon ta a b'olu de wele. K'a kun cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnɲɛna alamisa tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2025 in na FIFA diɲɛ kuru kara Senatolanta ɲamayaso ye Congo jamana ɲangi ko a tɛna nin yɔrɔ ta Senatolanta ɲɔgɔndanw na minnu bɛ kafu ani FIFA ko fɔ o sɔrɔla min fɛ Congo farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi n'an ko commission ad hoc septembre kalo tɛmɛnen san 2024 ka Senatolanta ko ɲɛnabɔ a ka jamana kɔnɔ. FIFA ani kafu y'a yira ko min ye Congo jamana marabagaw ye u da donna Senatolanta ko la min kɔnnen don olu tɔn fila fɛ ɲangili kɔni bɛna kɛ sababu ye min ye Congo forobatɔn ye min tɔgɔ les Diables Rouges olu tɛna se ka u niyɔrɔ ta Coupe du Monde 2026 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw o nataw la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Tarawele kala seli don. Ayiwa nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw la nka sani an ka jɛmukan in wele an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka productrice ye n'o ye Blanche Sanu ye sabula a ka anniversaire de ye bi ye k'a fɔ a ye k'a ani san o san ale n'an baarakɛɲɔgɔn Roger Muntu RM Show n'ale ye Mali teriba ye ayiwa ninnu fila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen de tun b'an bolo k'a fɔ ayiwa aw bɛɛ ka fara an kan sabula ne Blanche tɛ émission ninnu tɛna ye an ka foli bɛ a ye sa ala ani san o san ala ka san wɛrɛ ta kɛnɛ jira an na k'a fɔ an ɲɛna ayiwa nin an ka kunnafoni ninnu olu bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw kan n'o ye www.voabambara.com ye walima an ka pagew kan réseaux sociaux la YouTube Instagram ani Facebook ni tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye ka Malikura dɔgɔkun kunnafoniw kɛnɛ sigi a k'an bɛɛ sini. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira